jeli sare kam blata imara kera famai kine abike chugodi nkun bora ifa fino ale de ko makai blaga na Amadou ga rola iko mu ci dobe ni Amadou che mo mena foli bla Amadou la min profito se fe ka foli bla yere la jeli sare o jarani kala mo wen zede blaga na Amadou fi komi ale to ka fo ko ni congé bla la ko ngana fi nga interige du ne zigiri chamo ti mo nyina mo to ko fo mo ya jeli sare o duya kella maire en zigiri chamo ka do mare kine ni be malankolo nyini dugukolo insanfɛ zigiri cɛmɔgɔ do wa ni be hasidi nyini adamaden jugu ne jugu fɔlɔfɔlɔ ye zigiri cɛmɔgɔ de nka a tɛ se ne la fo ka taa sa jeli sare mɔgɔ da bɛ mɔgɔ min ka manamana ko la yɛrɛ o ye jeli sare de o tɛ zigiri cɛmɔgɔ a ta tɛ se mɔgɔ ma fiyewu kine dɛ ne tɛ mɔgɔ kɛlɛ nkalon kan koyi i tɛ min kalama zigiri cɛmɔgɔ ko la ne bɛ na o de f'i ye n'i y'a ye ne ye zigiri cɛmɔgɔ ye k'a to yen ne jatigimuso dɔ bɛ yen o ye walimuso de ye walahi zigiri cɛmɔgɔ a y'a ka manamana ko ɲɛso ma est ce que o ka ɲi zigiri dala la nka ani ne bɛ ɲɔgɔn na dɛ ani ne bɛ ɲɔgɔn na kɛlɛ o tɛ kɛlɛ ban koyi jeli sare i ka kuma na i ye jugu bɛ kuma fɔ nka e y'i ja dɛ e b'i jugu dɔn i b'a dɔn jugu min ka jugu dugukolo kan o ye senkɔrɔ jugu de o ye tiɲɛ ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko miseli bɛ kalali de kɛ nka a tɛ farali kɛ wa senkɔrɔ jugu bɛ i n'a fɔ miseli ye kine ne m'i ka nin kuma in faamu dɛ fo n'i y'a walawala ne ko senkɔrɔ jugu bɛ i n'a fɔ miseli a bɛ mɔgɔ sɔgɔsɔgɔ ye k'a sɔrɔ i ma bɔ a kalama yala e bɛ se ka da la k'i balima yɛrɛ yɛrɛ ko bɛ t'e dabaliya kine n'i ka nin kuma in faamu nka i ko mun pereselen don n kan ka taa ci dɔ la nka n'ala sɔnna n bɛ segin ka na siɲɛ wɛrɛ an ka baro in tɔ lase barikaden nin kuma in diyara ye kojugu walahi kine e ye nangamaden de i bɛ ko mun dɔn hali i fa bɛ se o t'o dɔn ne sira ɲini jeli sare sini Ma, ça va? Non, et les parents? Oui, effectivement, les parents. Ça va? Ça va. Comment tu m'as magasin là? Il y a comment que j'ai vu ça là? C'est égal numéro 10. Il veut magasin pour nous faire que. On est comme un. Ouais, bon, même magasin pour nous actuellement, mais chama kalama pour là. Mais nous me fait cadeau. Et bien, magasin pour famille. Ni tout sera sur aller pour nous. Tu me tiens pour ça. Ok. Bon, pas de problème. Parce que et tene do, na mo chama me do si ali coin am domine go am magasin ko na bebe ne de kapolo. Généralement ne mo chama nga ko nyana bo sigide na ma ko ta fa. Aucun souci. Mais ni sera ga ta ga laje. Ka magasin ni ma do so ni. Nous qu'on a fait le nous serons le Tchani parce que nous faisons du document pour aller te faire là. Sabla, ne recycle tien. Ok. Bon là, pour quand la télé a mais est-ce qu'il est un ébé famille, est-ce qu'il est mes familles? Les français. Nous n'avons pas vacances là. 3 mois durant le jour. Nous faisons rien à voir. Ok, si c'est comme ça, maintenant 2 semaines de rôle pour que quand nous cognons là-bas. Mais une chose, nous avons fait ni coxer ou bien, sinon on fait ya. Ni coquille m'a goûté mon coca minana, coxer ou de bédeka. Bon, l'autre est à nous voir ici. Ma doré naka, chez ni maro. Aïe, au te catch une heure. Ni magasin ni maman me sort. Voir côté problème en effet. Ok, madame, problème fouille là. Ni voir quoi quand tu fouilles quoi ni. Et n'a pas eu magasin restaurant déjà. Mais coxer ou il regarde prier. Bon,
tɛ se ka prix jɔnjɔn f'i ye o ko la ala ko an ka tiɲɛ fɔ parce que coxeur bɛɛ n'a ka prix de don nka n kɔni bɛ se ka mun f'i ye fixe yɛrɛ a tɛ taa mun kɔ o kɔni ye 10 bulu ye. Ah, ok, o tɛ problème komi i ka numéro bɛ n kunna n bɛ défaut d'i kunna. Ok, problème foyi t'a la donc on fait comme ça ne bɛ sira ɲini. Jamakɛnɛ. Sidi cɔgɔ. Ko bɛ cogo di? Ka cɔgɔ la. Baasi tɛ yen. Yanni fama sa. Alhamdulilayi. Sigiyɔrɔ bɛ yen. Ah, ok. K'i tunana tantɔ. A bɛ kɛ cogo di dugu in ko tɛ wa? Mais i yɛrɛ sigilen bɛ yan. An tɛ mécanicien dɔɔni nin ye dɛ. Mécaniciens kɔni bɛ mobiliw ni motow ni ɲɔgɔn cɛ de. Nka i ka n'i sigi kelen na tan n m'o faamu dɛ. N kelen sigilen tɛ o. E ma siège kɛra 2 ye wa? Association mɔgɔ dɔw de kan ka na n'u ka moto ye. Ne Jabakɛnɛ de kan ka bɛɛ monter. Chef de kan ka na an fɛ bi an kan ka échange kɛ wariko kan ka kɛ cogo min na. Ha! Belebele! Mécanicien ka ca, n réparateur ka ca, Jabakɛnɛ ne min ɲɔgɔn ye ban. E de y'i ka mécanicien kalan, ni ka dɔnniw caman dɔn, e bɛ ka baara kɛ ni ka dɔnniw caman ye. Jabakɛnɛ i ɲɔgɔn ka dɔgɔ sa, ne yɛrɛ b'a dɔn ni caman bɛ k'i ye. O bɛ na ni caman ye ka caman di ma, nka i kana ɲinɛ zigiri dalaw kɔ. Ne de ye zigiri cɛmɔgɔ ye, Jabakɛnɛ yo ne b'i ka bila la. Ala kama kana ɲinɛ ne kɔ, wariko mana na kana ɲinɛ ne kɔ abada. Ziri kɔnɔ n tɛ ɲinɛ kɔ. Comme ça moto 2 de bɛ ne yɛrɛ bolo nka n ye 1 di n ka adjoint ma. N b'o nɛgɛ tile 2 na k'o clé minɛ ka d'i ma i ka ciw kɛ n'a ye fɔlɔ. Maa dɔn k'i b'o kɛ belebelew ka belebele. Ne y'o kɛ o tɛ bali ne la o. I ka moto minɛ k'o di ne ma ko n ka n ka ciw kɛ. Ne bɛ bonya de barika i ye koyi. K'a fɔ o tɛna dɔ bɔ ne ka sotarama t'a la. Bi gɛlɛya in na sotarama Dawudabugu an kɔrɔ yan ka bɔ yan ka taa Dawudabugu 50 don. Ni maa min i b'o la i b'o sara sɔrɔ. Nka Jabakɛnɛ o ne ko ɲinɛna kuma dɔ kɔ n ko min ɲininka a la. Ko mun de tɛmɛna e ni karamɔgɔ Wɛnzɛn ni ɲɔgɔn cɛ dɛ? Zigiri cɛmɔgɔ comme e yɛrɛ ne ka artiste ye sinon k'an da don kuma in yɛrɛ la bi a maloya bɛ ne la. Jabakɛnɛ tiɲɛ yɛrɛ la a maloya kan ka hɔrɔn minɛ nka n'i k'i bɛ kɛlɛ ban kɛlɛɲɔgɔnma 2 ni ɲɔgɔn cɛ n'i ye 1 lamɛn n'i ma tɔ 1 lamɛn i laban bɛ kɛ nanfigi ye o ni ɲɔgɔn cɛ dɛ. Tadi o tɛ tiɲɛ ye de. O ye tiɲɛ nka baasi tɛ moto ko mankan ni tɛmɛna ne ani ɲɔgɔn cɛ ne tun ye moto dɔ juru don a la a kun b'a wari bɛɛ di n bɔra a kalama n k'a ye moto feere n taara a nɔfɛ n k'a y'an ka moto wari di ne ma wari sɔrɔ a bolo ne fana ye plainte tigɛ a kama kɛlɛ fana ba filɛ. Tiɲɛ yɛrɛ la Jalaki y'an ka karamɔgɔkɛ ta ye nka diɲɛ ko o ko bandon b'a la a ko ka di ne ye ne tɛ waati f'i ye dɛ n'i yɛrɛ lafiyala waati min na i ka taa karamɔgɔ Wɛnzɛn fɛ yen k'a fo ka yafa deli k'a fɛ a ka nin kɛ ji bɔnɛ ye sabula bɛɛ ma min dilan kɛlɛ t'o dilan dɛ. Zigiri cɛmɔgɔ n'i ka kuma mɛn nka nin wagati labanw ciw ka ca fɔlɔ ni n bolokɔrɔla lafiyara n bɛ taa bɔ karamɔgɔ Wɛnzɛn na n'Ala sɔnna. O diyara n ye kosɛbɛ komi i yɛrɛ k'i sigilen bɛ ka dɔ kɔnɔ yan ko affaire dɔ b'i n'a ni ɲɔgɔn cɛ o sabula ne kɔni bɛ sira ɲini fɔlɔ o kana na n sɔrɔ yan yalasa a ka affaire kana na sumaya nka layidu dɛ. Ziri kɔnɔ n ma ɲinɛ i ka layidu kɔ ok o n'Ala diyara n ye sɔnna ma a bɛ ɲɛnabɔ.
bɛ sira ɲini fɔlɔ N'Ala sɔnna ma. i ye min fɔ layidu ko in a jate minɛ dɛ A bɛ jate minɛ. ayiwa Ka se ni ɲuman ye. amina Dili, ça va? Ko kɛ? Nbilen, ko maɲi nɔ dɛ. E yɛrɛ b'a bɛɛ kalama ou bien? Dili ne t'a bɛɛ kalama dɛ. Isufu ko de bɛ wa wali mun yɛrɛ de bɛ yen tuguni? E ala, nbilen sa. Kana n ka wula na tɔw bonya na sa. Isufu ko tɛ yen nɔ. E yɛrɛ b'a kalama ni Dili yɛrɛ ma bolo ka ca. Daga wuli. E yɛrɛ kɔni fɛnɛ sa. Jugu ko e ni ne bila jɛ la. E bɛ se ka ko kura jumɛn de kɛ ko ne nbilen tɛ min kalama sa? An k'o bɛɛ to yen sa. N taara tɔncɛyɔrɔ la. Juru fɛn bɛ kuma na. E ka pari wari, ne ka pari wari. N y'a bɛɛ sara. O tɛ nouvelle duman ya. Isufu dun kelen bɛ ka baara ɲɛnamaba sɔrɔ o la. Nka halisa ala ka Isufu kɛ kɛ hɛrɛ ye fo ka laban ɲɛ furu. Amina yɛrɛ bi. Nka Isufu ko tɛ dɛ. Ni dɔ de bɛ ɲɔgɔn bolo sisan ko philosophie n'a kɛ o kɛ ka ɲɔgɔn ye. Wari dɔgɔyalen b'an bolo 5000. Dili, ne kɔni tɛ fɛ i ka kasi nin fɛnɛ bolo dɛ. Barisa i ye kasi min kɛ Isufu nɔfɛ. Mɔgɔ tɛ dɔn ni nin fɛnɛ ye Isufu ɲɔgɔnna dɔ ye dɛ. Nka ala kana ko ye. Nbilen dɛ. Ne ye nin lakɔlɔsi la o. Ne kɛ ko ka n ka cɛko kuma f'e ɲɛna. E bɛ lagosili dɔ sɔrɔ k'a fɔ. N'i kɔni ma nin dabila kɔni ne tɛ n ka cɛ wɛrɛ ko kuma f'e ɲɛna tuguni. E kɔni tɛ fɛ ka fɔ ko ne bɛ ka kɛlɛ la de. E dun jo bɛ ne la Dili, nka e tɛ ne de don.